araba ye desanburu kalo tile 17 san 2025 an minnu sɔgɔlen no Mali kunnafoni na su ani tile an ka foli bɔ bɛɛ lajɛlen aw bisimila Mali kunnafoni kɔnɔna na bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna ka sangani an ka lakana tigilamaw ka kunnafoniya kɔnɔna ye état major général des armées ale bɔla ka kunnafoniya jɛnsɛ kunu tarata desanburu kalo tile 16 san 2025 kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ka sangani an ka kɛlɛkɛcɛw ka wulikajɔ ani sanfɛ kɛlɛkɛminɛw ka wulikajɔ min tun bɛ ka taji convoi ale kɛ Kajana ale sira kan fɔ ka taa se Kɔlɔncɛba ani Buguni ma a yirala k'a fɔ fɛn min ye an ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw olu ka wulikajɔ ye o kɛla sababu ye k'a to olu bɔla ka dandigi kɛ bingani wale tigilamaw ka base fila la min yɛrɛ kɔni bɛ Kɔlɔncɛbakaw olu yɛrɛ kɔni masurunya la fɔ ka taa se Wangoro ale ma ni ale bɛ Buguni region fɛ a yirala k'a fɔ an ka kɛlɛkɛcɛw ka nin wulikajɔ kɛla sababu ye k'a to dandigikɛla bingani wale tigilama caman na ka tila ka u bololaminɛw ka olu bɛɛ lajɛlen cɛ état major général des armées a bɔla ka foli bila kɛ ka ɲɛsin an ka kɛlɛkɛcɛw ma ka sanga ni u ka nin wulikajɔ ye. Kasangani kiri ale kunnafoniyaw kɔnɔna ye kunu tarata don desanburu kalo tile 16 san 2025 kɔnɔna na fɛn min ye Arasibate ye ale ka kiri kunnafoniyaw la a yirala k'a fɔ fɛn min ye chambre d'accusation ye ni o ye kiritigilamaw ka bolofara ye ale kɔni bɔla ka Arasibate ka ko ka a ta ka a di cour d'appel ma o hukumu de kɔnɔna na fɛn min ye Arasibate ale ka avocat fɔ ka taa se Rose Poivre ma u yɛrɛ kɔni ye laɲini kɛ kiritigilamaw fɛ walasa nin ma ko fɔta ninnu bɛ se ka bila cogoya min na u ka kunnafoniyaw la u y'a yira tun k'a fɔ nin ma ko fɔta ninnu yɛrɛ kɔni ko minɛ kun tɛ wa o tilala tun k'a yira k'a fɔ fɛn min ye nin ma ko fɔta ninnu k'u yɛrɛ kun minɛna kun min kama ko o kiri yɛrɛ kɔni kun kɛla ko u tilala tuguni ko o kaso kɛ o hukumu de kɔnɔna na ko u yɛrɛ kɔni bɛ welewelemada kɛ u ma walasa u bɛ se ka nin ma ko fɔta ninnu bila cogoya min na. O hukumu de la an bɛ taa Gawokaw olu fɛ yen nɔ ka sanga ni Tɔnbuktu ale binnale fɛn min ye Gawo population olu bɔla ka sefa wari miliyɔn 29 ɲɔgɔn kɔ ko o de fara ɲɔgɔn kan walasa ka u ka turupu dɛmɛ turupu min ni o kan ka taa o représenter biennale ale kɛnɛ kan nin waleya yɛrɛ kɔni bɛ waleya min b'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye solidarité o yɛrɛ kɔni bɛ nin jamana in kɔnɔna na kosɛbɛ fɛn min yɛrɛ kɔni ye seko ale ni dɔnko fɔ ka taa se ladala ko kun kan ko o yɛrɛ kɔni bɛ an ka jamanadenw ni kunna. Alisa an bɛ to Gawo ale kunnafoniyaw kɔnɔna na a yirala k'a fɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye waleya cɛjugu dɔ o b'a la ka munumunu Gawo ale marabolo kɔnɔna na a yirala k'a fɔ maa suguya dɔnbali dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ olu bɛ bɔ sufɛ yan fan fɛ Gawo ale marabolo kɔnɔna na ka taa don Gawo misiriw yɛrɛ kɔnɔ fɛn min ye u ka humidificateur ni olu bɛ tali kɛ kilimu na fɔ ka taa se u ka mansimafɛnw ani u ka batteriw ko olu yɛrɛ kɔni caman suyɛn waleya min ni o yɛrɛ kɔni kun tɛ kɛ an ka jamana kɔnɔna na nka a yirala k'a fɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ fɛn min ye buna adamadenw olu yɛrɛ kɔni ja gɛlɛyalen don kosɛbɛ suyɛnni o yɛrɛ kɔni bɔla dugu kɔnɔna na pewu suyɛnni bɔla maaw ka so kɔnɔna na fɔ ka a kun da misiri kɔnɔnaw yɛrɛ kɔni kan nin yɛrɛ kɔni ye waleya min ni o yɛrɛ kɔni bɛnnen tɛ fɛn min ye Gawo ale marabolo ma u yɛrɛ kɔni kamana gannen don kosɛbɛ u yɛrɛ kɔni bala ka wulikajɔw sigi sen kan fɛn min ye nin waleya cɛjugu ye u bɛ se ka kɛlɛ cogoya min na ka bɔ u ka marabolo kɔnɔna na. An bɛ taa Yuwarukaw olu fɛ yen nɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la kari don desanburu kalo tile 14 san 2025 kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ɲagata dɔ o yɛrɛ kɔni kɛla Yuwaru ale marabolo fɛ ka sababuya kɛ u y'a yira k'a fɔ fɛn min ye kurun fila olu kɔni donna ɲɔgɔn na ka maa caman ka olu bɔnɛ u ni na kunnafoniyaw olu y'a yira k'a fɔ kurun ninnu yɛrɛ kɔni donna ɲɔgɔn na u ka marabolo la min ni ale bɛ tali kɛ Mojogo ale ni Gunboye o yɛrɛ kɔni furancɛ la ni u yɛrɛ kɔni yɔrɔ kun man jan Yuwari la tuguni a yirala k'a fɔ bato fila in yɛrɛ kɔni don a yirala k'a fɔ kurun fila in yɛrɛ kɔni donnen ɲɔgɔn na fɛn min ye maa caman olu bɔnɛna u ni na o y'a yira k'a fɔ maa 9 ɲɔgɔn kɔ olu de bɔnɛna u ni na maa 3 olu de kɔni sera k'a kisi nka u y'a yira k'a fɔ maa caman olu yɛrɛ kɔni tununa an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan o y'a yira k'a fɔ halisa u b'a la ka ɲininiw yɛrɛ kɔni kɛ maa minnu ni olu tununa olu bɛ se ka ye cogoya minnu na minnu bɔnɛna u ni na an bɛ ala deli badanema ala ka a di u ni alisilamɛsu bɛɛ lajɛlen ma minnu yɛrɛ fɛnɛ jogila an bɛ ala deli ala ka nɔgɔya k'u ɲɛ k'an kisi nin gɛrɛgɛrɛ sugu ninnu tɔɔrɔ ma. Jamana ale ka ɲɛtaga tɛ taa cogo si la sifinnakaw kɔ o hukumu de kɔnɔna na fɛn min ye festival Noël yelen a yirala k'a fɔ o sugantilen don ka bɛn desanburu kalo tile 25 ma san 2025 kɔnɔna na Sabalibugu ni Kuranikaw olu fɛ yen nɔ baara min ni o yɛrɛ kɔni ŋaniya bɔla Virginie Danbɛlɛla ni ale an ka seko ni dɔnko tigilamaba ye ale yɛrɛ kɔni bɔlen don ka nin don kɔfɔta ye ka a ta ka a ɲɛsin sifinnakaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la ala la jarabi ye maa minnu sɔrɔ ni olu bɔla u ka jamanaw na ka na u dagayɔrɔ don Bamako ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu
ni olu be sabali bugu kuran na ayra la ka fɔ ɲɛnajɛ mina kɛ ka ɲɛsin olu sifina ka denmisɛnnin nunu ni ma walasa fɛn min yɛrɛ kɔni u ye kɔlɔlɔ minnu sɔrɔ kɛlɛ o kɔnɔna na ni u nana an ka faba la u bɛ se ka yɛlɛda o sɔrɔ cogoya min na ani ka tila tuguni ka dɔnniya dɔɔni di u ma ka ɲɛsin an ka seko ale ni dɔnko kunkanko ma. Ameta kokan kibaru la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Burkina Faso kunu tarata don décembre kalo tile 16 san 2025 kɔnɔna na fɛn min ye Burkina Faso ale jamana ɲɛmɔgɔ ye capitaine Ibrahim Traoré ale yɛrɛ kɔni bɔla ka barakura dɔw nun don Wagadugu ale jamana kɔnɔna na wa yira k'a fɔ fɛn min u ka autoroute ye ko u bɛna o baaraw daminɛ autoroute min ni o bɛ daminɛ Wagadugu la kana Bobo Julaso a yirala k'a fɔ o barakuraw yɛrɛ kɔni nun donla u ka jamana ɲɛmɔgɔ fɛ baara yɛrɛ kɔni nafolo a yirala k'a fɔ ko o bɔla u ka jamana kun. Kasangani CEDEAO ale ka kunnafoniyaw kɔnɔna ye karido décembre kalo tile 14 san 2025 kɔnɔna na fɛn min ye CEDEAO ale jamana ɲɛmɔgɔw ye olu bɔla ka fara ɲɔgɔn kan kɛ Nigeria ale jamana kɔnɔna na a yirala k'a fɔ maa min ni ale tun bɛ CEDEAO ale baarakɛlaw ka ɲɛmaaya la ni ale tun bɛ Gambie a yirala k'a fɔ ale ka mandat o yɛrɛ kɔni dafala o hukumu de kɔnɔna na Basiru Joma Faye n'a ye ale Senegali jamana ɲɛmɔgɔ ye ale de kɔni sugantila ka kɛ CEDEAO baarakɛlaw olu ka ɲɛmaa ye ni a ka baaraw yɛrɛ kɔni kan ka daminɛ san 2026 kɔnɔna na ka a kun cɛ san 2030 la u ka ɲɔgɔn dalajɛ in na u bɔla ka hakilina falen caman kɛ ka tila ka ŋaniya caman ta o hukumu de kɔnɔna na tɛnɛndon u bɔla ka kunnafoniya di k'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye CEDEAO jɛkulu ye a yɛrɛ kɔni bɛ baara ɲɔgɔnya ko o yɛrɛ kɔni to halisa ani AES jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye AES jamana ye ko halisa ale yɛrɛ kɔni bɛna to CEDEAO ka banki kɔnɔna na min ni ale bɛ wele ko BIBC ni ale bɛ Togokaw olu fɛ yen nɔ o tɛmɛnen u y'a yira k'a fɔ fɛn min ye AES ka a fɛnɛ bɛna to jɛkulu kɔnɔna na jɛkulu min ni ale bɛ wele ko GEABA o tɛmɛnen tun u y'a yira k'a fɔ ko u yɛrɛ kɔni bɛna dɛmɛ don AES jamanaw ma walasa fɛn min yɛrɛ kɔni ye yuruku ani binganni wale o bɛ se ka kɛlɛ cogoya min na. An bɛ taa Senegalikaw olu fɛ yen nɔ kunu tarata don décembre kalo tile 16 san 2025 kɔnɔna na a yirala k'a fɔ Senegali jamana ale bɔla ka usine kura dɔ ko o dayɛlɛ u ka jamana kɔnɔna na min bɛ tali kɛ ka bolimafɛnw dilan kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka lakana tigilamɔgɔw ka bolifɛn a yirala k'a fɔ usine ka baara bɛnnen don o de ma u tilala tun k'a yira k'a fɔ usine yɛrɛ kɔni bɛ se ka mɔbili 1000 o yɛrɛ de kɔni dilan san kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni ye nafolo min ye ni o dola nin baara ninnu dafa o bɛ taa a yɛrɛ sɔrɔ sefa wari miliyari 35 ɲɔgɔn kɔ la. Alisa an bɛ to Senegali ale kunnafoniyaw kɔnɔna na ka sanga ni kiri kunkanko ye an ka maliyɛnden min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Sekina Nimaka ni bɛɛ lajɛlen bɛ ale dɔn siko la ni ale minɛnen don Senegali lakana tigilamɔgɔw fɛ a bɛ wagati damadɔ bɔ a yirala k'a fɔ ale yɛrɛ ka kiri labɛnnen don ka bɛn décembre kalo tile 23 ma san 2025 kɔnɔna na. Ni ne kun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na an ka foli b'a lamɛnbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw k'an bɛɛ sini ni Ala man ka jɔn na.